Le pays de Gonkono, kabini mois de mai daminena. Kerengereniana a kalo tile 25 kana bila ko sisana maa min fatula pays de Gonkono a bɛ taa maa 100 ani maa 20 la jatigɛ wale mɔgɔw ka baara fɛ. N'i y'a jateminɛ ni samiya daminɛna ka ban population olu kana se ka sɛnɛ kɛ u kana se ka balo sɔrɔ donc n'u donna kɔngɔ sɛgɛn kɔnɔna na i b'a ye jatigɛ wale mɔgɔ bɛ se ka na tugun k'u ka sariya jugu boliw kan donc a bɛ kɛ sababu ye olu bɛ don jatigɛ wale mɔgɔw ka sagoya kɔnɔ donc o de la ni samiya donna tan o bɛ wulikajɔ ninnu kɛ attaque yɛrɛ bɛ taa fɔ attaque 22 ɲɔgɔn na donc nin waati in na an y'o de jateminɛ an ka yɔrɔ la. Ayiwa ni wali jugu min filɛ ka kɛ yala dugudenw yɛrɛ sen bɛ a la wa walima a bɛɛ jatigɛ walikɛlaw yɛrɛ de ka baarakɛlaw ye wa sabula an ye kunnafoniw kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko dugudenw yɛrɛ dama bɛ ka kari ɲɔgɔn na a dugu kofɔliw na. Bon tiɲɛ na siya ko kɛlɛ tɛ terroristes de nana population bila ɲɔgɔn na wa olu bɛ ti diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u taara n'u ma siya dɔ bila siya dɔ la o bɛ diinɛ dɔ bila diinɛ dɔ la walima politiki bolo dɔ ta k'o ɲagami politiki bolo dɔ la o ka baara ye nin de o b'a kɛ ten de donc o kɛlen bɛ k'o kelen de kan fɛ c'est pour cela anw fɛ c'est vrai charte de réconciliation bɛ ka sɛbɛn mais anw yɛrɛ ka laɲini na il faut que jamana ka cogo bɛɛ de kɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw ko olu k'u gosi k'u fɛgɛya zone in kɔnɔ ka sɔrɔ ka na ni bɛn ni keleya charte ko kuma ye parce que tuma o tuma n'u nana o réconciliation ko ninnu kɛ ka taa n'u seginna ka taa ni jatigɛ wale kɛbaga ninnu olu kelen de bɛna don population jukɔrɔ k'a ko bɛ ɲagami n'u ma nin manipuler o bɛ nin manipuler donc tant que n'u bɛ mɔgɔw sen kɔrɔ taa ni ka segin la bɛɛ ni keleya sɔrɔli a man di Mali centre kɔnɔ. An b'a dɔn ko Woromasiri tabaw bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka nin jugu ninnu kɛlɛ ka bɔ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Pays Dogon aw ka lakana a bɛ bolo jumɛn kan nin waati in na? Tiɲɛ na zone in kɔnɔ faama minnu bɛ o ka dɔgɔ nin baara in ma donc an ka faamuya y'o de ye ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ toujours u ka dɔ fara non seulement baarakɛlaw nombre kan ani minɛnw kan ani surtout autodéfense minnu bɛ nin zone kɔnɔ ni nin y'a san 8 ye su ni tile o ni jatigɛ wale mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na ni jamana ye fanga sɔrɔ bi ko a b'a fɛ ka yɔrɔ in minɛ jatigɛ wale mɔgɔw la an kɔni ka laɲini na o ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o ni autodéfense o ka sigi ka fɔ kɛ ka jateminɛ kɛ o bɛ se ka collaborer cogo min na ka sɔrɔ ka baara in kɛ o de b'an bɛɛ nafa. An bɛ waati min na i ko sisan yala nɔgɔya donna kow la Pays Dogon na wa? Nɔgɔya ma don situation na nin waati in na ka sabu kɛ hali kunu attaque kɛra dugu dɔ la min tɔgɔ ye ko Lanfiyara maa 2 fatula ye ayiwa Simita kɛrɛfɛ fana an ka armée yɛrɛ fana taara yɛlɛ min kan yen fana o bɛɛ kɛra kunu an bɛ se k'a fɔ même Lewulgew kɛrɛfɛ fana attaque dɔw kɛra donc a situation toujours a b'a cogoya kɔrɔ la. Nin ko ninnu kɛlen bɛ ka population caman de déplacer kɛ sababu ye nin dugu ninnu bi u degunnen don kosɛbɛ kosɛbɛ d'ailleurs ni population ninnu nana i b'a sɔrɔ baloko gɛlɛya b'o la soko gɛlɛya b'o la kɛnɛyako gɛlɛya b'o la dɔw yɛrɛ bɛ yen cawulo yɛrɛ don parce que ko minnu kɛr'u ɲɛna tuma o tuma a jaa bɛna jɔ u ɲɛkɔrɔ donc ninnu bɛɛ lajɛlen mako bɛ dɛmɛ na yaasa ka se ka nin waati in tɛmɛ a kɛra sababu fana ka école hakɛ caman de datugu an ka yɔrɔ la an ka zone kɔnɔ bi école min datugula a bɛ taa école 497 la écoleden min tɛ taa kalan na a bɛ écoleden 150 bɔ donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye gɛlɛya min n'an bɛ se k'a fɔ nin ye jatigɛ wale mɔgɔ ninnu ka baara in kɔlɔlɔ de ye. Ayiwa nin waati in na Pays Dogon duguden bɛɛ lajɛlen ka welewelekan ye jumɛn ye nin waati in na? Ɲɛmɔgɔ ma minnu bɛ k'an mara bi donc a yir'u la k'a fɔ Pays Dogon bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya in ne yɛrɛ fɛ a dɛsɛ tɛ jamana na ka yɔrɔ in bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Président yɛrɛ k'a lajɛ kabini a nana fanga la a ma se Pays Dogon kɔnɔ fɔlɔ mais an kɔni bɛ min fɛ jamanatigi yɛrɛ ka déplacer ka taa population ninnu k'u sigi k'u lamɛn ka lajɛ.